nin ye Murulu Keyisu tɔgɔ de ye. N'i bi fɛ i kanu ka don i muso la, a kana se ka diɲɛ danfɛn si kanu ka tɛmɛ e kan. Murulu Keyisu tɔgɔ de b'a kɛ. Ani basa kunkolo de bi baara ni ɲɔgɔn ye. N terikɛ, n'i ye nin kɛ diɲɛ muso o muso la, n kalina Ala bonya na, lahara bi jɔ muso kelen tɛ se k'i jafa. N'i ye nin kɛ diɲɛ muso o muso la, bilahi lahara bi jɔ o muso kelen tɛ se ka bɔ e kun furu la bilen. E ye kuma faamuya? Murulu Keyisu, arabuw ka siiru dalaba dɔ don. A ye tɔgɔba sɔrɔ. Musow kun y'ale kanu sugu bɛɛ la. E ye kuma faamu? O tuma na ni e bi fɛ i yɛrɛ furumuso k'i kanu, a ka se ka ko to i ta la. N'i ko a ka jɔ a ka jɔ, n'i ko a ka sigi a k'a sigi, n'i ko a ka wuli a ka wuli. A kana se ka diɲɛ fosi bɔ e ta la. Murulu Keyisu tɔgɔ de b'a kɛ. N terikɛ, nin sɛbɛn walan na sini bɛɛ, a sɛbɛn siɲɛ 77 i k'a nasi bɔ. I ka basa kunkolo ɲini. Basa dɔ bɛ yen ko nterekɔrɔbilen. I b'ale kunkolo ɲini. I b'a lajɛ, i b'a susu k'a mugu bɔ, k'a mugu dɔ kɛ nasi in na. I bɛ sɔrɔ ka situlu ɲini. I b'a dɔɔnin kɛ situlu la k'a ɲagami n'o ye. O tuma na aw bɛ hakɛ to kuma fɔcogo la. Kuma min n'i bɛna gɛrɛ i muso la, i bɛ situlu in nɔ mun i la. Bilahi talahi, o muso kelen diɲɛ bɛ wuli o tɛ se k'i janfa. O muso kelen diɲɛ bɛ wuli o tɛ ɲɛbɔ cɛ gɛrɛfɛ. O muso kelen bi sa i ka furu la, danfɛn si tɛ se k'a bali. Murulu Keyisu tɔgɔ de b'a kɛ. N terikɛ, ninnu ye fɛn wulibaliw de ye minnu n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ. N'u ye kun fayakunu de ye. I jija i ka nin partager. Cɛ caman bɛ yen bi ni dekun de b'u kan. U bɛ wari bɔ ka muso furu, ka diɲɛ ko bɛɛ k'a ye. O muso kelen bɛ tila k'u janfa k'u to kamanagan ani miiri ani jɔrɔ la. Pour que ka cɛw kisi o ma, n'i ye muso furu, e ti fɛ muso in k'i janfa i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ, nin labaara la dɛ. Wallahi i b'a ye. Konate mankan don. Garibukɛ in kɔni, n ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. Maa o maa n'i mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ la, e bɛ fɛ nafolo baara ka kɛ e ye kun fayakunu na, i ka nafolo sɔrɔ. Suratul Waqiya baara don. A bɛ kɛ ni sɛ jɛman den 3 de ye. Mais ale baara in bɛ kɛ 70,000. N'a y'i diya i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ. Ani ka sɛ den 3 sɔngɔ. Sɛ ninnu an b'a san 600, den 3 ye 1,880 ye. O tuma an bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. Baara bɛ kɛ ni tɔgɔ ni ba tɔgɔ de. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, bɛɛ bɛ se ka nafolo baara in kɛ. A ka teli kojugu, o ye teliya dan ye. E ye kuma faamuya? Tiɲɛ fɔ ko 100 ou bien tiɲɛ fɔ ko caman, o ka fisa ni nkalon tigɛli ye. Bilahi. N terikɛ, i bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ wuli ka na Iza Wakati nafolo baara kɔrɔbɔ, i bɛna dɔn ko tiɲɛna dɔnni bɛ yen. N ka téléphone numéro +223 72 24 02 98. N bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Hakɛto b'a ka so la.